An balimaw ni ɲantuma bi kibaru min b'an bolo k'a lase aw ma o de ye ko juma tɛmɛnen février kalo tile fɔlɔ Bayi commune na ni ale bɛ Bankasi mara la yen dugu 3 bɛ yen ni maajugu taara u ka walejugu ta ka ɲɛsin yen maaw ma. Ayiwa kibaru minnu sera ma olu y'a jira k'a fɔ kɔni ko min ye duguden 5 ye olu ni tora nin walejugu in na mɔgɔ 21 olu fana joginna. Ayiwa olu yɛrɛ tɛmɛnen ko ka bɔ yen a yirala k'a fɔ ko min ye maa 100 kɔ ye olu kɔni bolila ka bɔ ayiwa ni dugu 3 ninnu na ni ka taa u kalifa ayiwa Bankasi duguba yɛrɛ la. Ayiwa Bankasi maire yɛrɛ y'a jira k'a fɔ kɔni ko walejugu ninnu kɔni cayalen bɛ ayiwa a ka dugu fan caman na ayiwa ko o kɔni kɛra sababu ye dugudenw kɔni sirannen don kosɛbɛ nin waati ninnu na. Ayiwa ko de kɔni kama a b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ u ka fɛɛrɛ dɔw sigi sen kan cogo min na ayiwa nin walejugu ninnu kɔni olu bɛ se ka ban ayiwa Bankasi ni a lamini ninnu kɔni na. O tɛmɛnen kɔ bɔ yen an b'a jira k'a fɔ ko premier ministre ni o ye ministre ɲɛmaa Sumaworo Bubayi Mayiga ye ale kɔni ye baara dɔw kɔni daminɛ an ka jamana faaba kɔnɔ ni o ye Bamakɔ ye ayiwa sibiri tɛmɛnen février kalo tile 2 ayiwa a yirala k'a fɔ ko baara ninnu bɛna kɛ sababu ye ayiwa min yɛrɛ ye Bamakɔ commune 2nan ani ni commune 5nan ayiwa olu yɛrɛ sirada kɛrɛfɛla dɔw kɔni bɛna labɛn ka dilan cogo min na ayiwa jamanadenw yɛrɛ ni o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni commune maaw ye olu kɔni bɛ se ka lafiya cogoya min na. Ayiwa ni sira minnu bɛna dilan ayiwa commune ninnu kɔnɔna na ni a bɛɛ farala ɲɔgɔn kan a bɛ taa fo 19 na. Ayiwa a yirala k'a fɔ ko n'i y'o jate bɔ min ye kilomètre 7 ye olu bɛna kɛ ayiwa pavé ye ni o ye ka o dugukolow dilan cogo min na maaw bɛ se ka tɛmɛ a kan ka sɔrɔ ayiwa bɔgɔ ni ayiwa poussière kɔni o m'u sɔrɔ. Ayiwa ko ni o yɛrɛ bɔra yen min ye kilomètre 16 ye ayiwa ko olu kɔni bɛna kɛ ayiwa dingɛw ye dingɛ minnu bɛna kɛ sababu ye ji kɔni ani ji nɔgɔw bɛ se ka tɛmɛ ka sɔrɔ maaw ma tɔɔrɔ ayiwa a ma bana jugu kɔni bila maaw la fɛnɛ. Ayiwa a yirala k'a fɔ ko n'o yɛrɛ bɛɛ bɔra yen min ye kilomètre 4 ye ayiwa olu kɔni ayiwa yelen ni o ye foroba yelen ye ni a bɛ fɔ o ma ko éclairage public o bɛna kɛ o yɔrɔ ninnu na. Ayiwa kibaru minnu sera ma olu y'a jira k'a fɔ kɔni ko n'i ye nin musakaw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ t'i da fo ayiwa miliyari 13 la. Ayiwa ko min yɛrɛ ye nin baara ninnu ye nin y'a kun 2nan ye ka d'a kan kun fɔlɔ tun kɛra wa o tun ye ayiwa bɔlɔnkɔnɔna minnu kɔni dilan o bɔlɔnkɔnɔnaw bɛ taa fo bɔlɔnkɔnɔna 16 la. Wa nin baara ninnu yɛrɛ sababu bɔra ayiwa Mali ni Faransi ka bolo di ɲɔgɔnma de kɔni kɔnɔna na ka d'a kan Faransi ye wari dɔ kɔni bila Mali ka bolo kan wari minnu na ayiwa juru dɔw kɔni bɛ o la cogo min na Mali ɲɛmaaw bɛ se ka nin baara ninnu kɔni bila sen kan jamanadenw yɛrɛ ka lafiya kɔni kama. Ayiwa an balimaw ni kunnafoni ninnu de tun b'an bolo k'a lase aw ma bi ani ce aw ka kulomajɔ la.